bon ko balma muso do be abija ko furuja sigi cogo nyuma an ka fen fo uye furuja sigi cogo nyuma ni mo ce banna muso ce banna fen duru doronde bika furuja sigi cogo nyuma fen duru silamiya sariya yode bilika o tanatika o fen duru fole munye ice fatura kito du min kono kito so min kono ibe ka furuja mina ile ite boy ibe ka furuja be mina ite boy kata yorosi fo kata furuja ba mo don ke bawo ya ira na ya suru ye haju tigni darura tigiye tile fela la ibe se ka bo katika haju ke me kana si yorosi la ni duinte ite fatura kito yoromi fo ikana si o yorodela ni ye kalandende ibe se ka tika kalanyoro la sufe bena si ka sokono ube ni banalendo de ibe se ka ta dogotoro ye ka tika furakeli la sufe bena si ka sokono ube ni kramo muso de ibe se ka ta ewa ka kalande ulla kala me sufe bena si ka sokono ube ni baloni ni bakati bolo ibe se ka botile fela la darura u dora ni haju ibe se ka botile fela la me sufe la fo ikana si so indo kono che fatura kito yorome ite boy fo darura jumaye mimbi boso kono pew ni eche fatura a fatura ka eto abe tungaranke yadela ebe yormi kelende be ibe mogo munun chela fana ambe sira fitinya ni toru chela cheudo be uluma kote foila sufe ukanata doika ni sira ni kera okoro muso bese ka furuja yele makaboni yorola kata yorola a hakili be sigi yorome ni fitina ta soro yorome a ube eche fatura etumbe so min kono loache de location de che fatule mogote fana mimbe location sara ko e ka furja wakati so tigi fana ko atlete se ka itoy ni aka sote sara ni fana e darura e be se ka bo kata furja ke yorore nunu ye darura boni nunu te foi ka furja imbe mina so inde kono ne nya foloy fulana muso furujato ite pare fini do fini ni ya do abe cheun be nyebo inofe pare fini ito do ibe fini ude do nyabe teme fini munuma furuja fini tana panatala fanade ka fo ni fini kuloro furujato bo ode do furuja fini tala ibe fini sugu be do na kake fini do nyaw be teme minna ni pare fini te ibe yere koloso uma wo furuja fini tala janko furuja sebew parce que jamona kuna be do kala dala ni banni kena doro ubeta moru de fe ko furuja to ka sebew sebe kana ado muso la ni nyefulan ka fuyade tidan ko ina roqa wa tamaima wati wala tashriku ako saloli minte sariya kono ani ewa seben dilo ani ti wala tidan ko nonu ye mushrikiyade donc seben ko in kone mushrikiyade muso sikana soma ni dina tigiye donc ninde fulanay pare fini kanado furja fini fana tala sabana minye kasa jala kasa duma furja to kana ku yerela kana kasa duma ki yerela kito furja la fo doli ke bawo ya yira kiden ka hadisa minnana ni eye furja to minye iye ewa muso minye fo nanke de iye ma koro ikalla da matige ka boyla kalo yike kalo boye ni kalo botigera ni bi ko cide sallallahu alaihi wasallam yo fo muso wiye ni ka kalo botigera ni be ko kori mugu ibe kasa jalan kala joli tumbe yoro mununna ka kori mugu ni kasa jalan ke ko yoro joshi pour aka joli kasa tige ka boy o ko furja to be se kandenke ni isene yara ka boy ka kalo bode la ni kora ibe kasa jala minke jori nyoro la ki yere sene ya nae ka kasa intige basi tola parce que ci de ni fo muso do nana ci de ma ci de ni fo bange ewa lada joli ko li tola ako ibe ewa kori mugu ibe parafen kala fatata harbihi
iki yere senena muso inde saraka fam ciden ko subhanallah joli tumbe yoro mi atugo yoro ko muso de saraka famu fo amba sheta ye muso in sama kana yere ma parce que ciden be same kanin ko sugu fo cogo ya dola aka gelama ako muso ma ibi yere senena ay kasa jala de saraka famu amba shetu ye muso in sama kanya fo ya ko joli tumbe yoro mi ibe kore mugu ni parafin ke ka yoro njoshi donc ni nye joli nay sabana furuja to ba yere kursi kasar jarana fo ni kasar jara min kera ni suguye nani na furuja to minye masiri wuye ikanu do cheni woni bukulin ube ka jabeda ishe woni bolo wula furuja to kana ninke ni be furuja la ite ninke iti yere masiri witi uko yere la ni nani na duruna furuja to te kaleda anyana ikana kaleda inyana fonna ya soro musommi bana ba anyana kale sugu dobe ale asmad obe nya furake ka simbentia donc ni o kale sugu e kan lada yo ode ni nya dimi bila ibo o kale dugu sugu de ke ni abe do nyana nya ngenyeli munumbe na bujo no o nya dimi sugu bila sufe ibe kale inda nyana ni dugu jera iba ko kabola donc ninde duruna ni fen duru furuja ke chogo nyuma silamia sariya la ninde do ibi yere kodosi ni fen duru de madro bon ni ka furuja dati bana nunun dagaraye me ube min fo ube ka ni muso fula sabade do dogo kum mume ube ka nyogon soro so kelen kono ube ka si nyogon ka so kelen kono dilan kelen ka ni nyebidia kone ni lada kone delila tala ube babi samara de be ku shenna fo udu katoka babi samara de do lesirite nununa a ube nono kene de be duma nono kene de be nyini kadi furja toma dogo kum mume fo ka nono kene de du lesirite nununa dinala a ube ulu yerete duawumina ni mo minna na duawu ku yew ka che banila ulu yerete duawumina mo wore de be duawumina lesirite nununa ube ate vokalo yerela ube ate yele so sanfe lesirite nununa ube ate kuma chefe lesirite nununa ni aka jumara mi cheminya ube ni wali cheminya nyini makodola anu ka kuma uke ni fitina kuma uni fente bashi tola donc ni fengo fembe fofurja kora lesirita sila abe bidi abe lada kone ake chogo nyuma yere doribi yere koroshiki yere mina kabo ni fen duru indema kalo nani ani tileta yinkono bon nyo fo kuma kono ko furuja fini tala fini kere lentala alayhi salam